Moins de bruit on entend ici. Ambe folini tanuna se malaki flebra bela jelema ni watina maliko no ani maliko kanga pe folla se obela jelema ka segin na ko tuguni ka keni Burkina Faso olu ka situation i ka agla jigna ba ka fo ko kunu fanga tragi kera Burkina ka u fe no femi Damiba Paul Henri Damiba Stadaogo ale ka fanga i ba ka fo ko aswasi to do fana wula ka dankarike ola femi capitaine Traoré ale a placita walasa ka kuma Burkina Faso situation ka bi madobe an bolokoro Yusuf Miamba ni sifina ka cɛsirilen do Burkina kɔnɔna la an bɛna masala Burkina situation kan bi particularité bɛna kɛ jumɛn c'est que Yusuf Miamba panafricain do maa min do a bɛ bamanankan fɛnɛ mɛn donc bi ta bɛna kɛ bamanankan na Yusuf Miamba i ni sɔgɔma Ciao mi ni ce folikan jumɛn bolo ka lase an filɛbagaw ma san'an ka don babu kɔnɔ Ciao ɲana an ka don babu kɔnɔ n foli lase farafina denw ma cɛ a n'a muso fɛn fɛn wulinin do k'i jɔ wuli ka jɔra min an ka hɔrɔnya ani an ka danbe kɛlɛ o bangeni donc ka foli b'olu bɛɛ ye min maliyɛn denw bɛɛ fo cɛ n'a muso min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min foli lase patriotes bɛɛ ma a ka taa a ka ɲɛmɔgɔw la Asimi n'a kɔmɔgɔ ministres bɛɛ n ka foli bɛ lase a ka organisation bɛɛ ma ka taa Yɛrɛwolo Debu ale ni Mali bon structure dɔ bɛ yen ten min wuli n'o a t-shirts bɛ yen ten a bɛ kan ka yara n ka kirina bɛna na kara yan dɔɔni donc n ka foli bɛɛ n bɛ yɛrɛ fo ani jɛɲɔgɔnw bɛɛ techniciens bɛɛ ani Mali Actu kanubagaw bɛɛ a lamɛnbagaw bɛɛ fɛn fɛn sɔgɔ nɔ ala ni heure na n b'o bɛɛ fo. Ayiwa Yusuf Miamba an ye k'a fɔ ko kunu fanga taraki kɛra mais ni fɛn in bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra tile 2 kɔnɔna la fɛn min ye bobojulasokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ dɔ kɛra kunna sini o wulikajɔ nana kuncɛ kunu ni fanga taraki ye Wagadugu yɛrɛ kɔnɔna la i bɛ se ka mun de fɔ an ye wulikajɔ in kan min daminɛra depuis bobojulaso Voilà hakili jigira la caman i b'a kɛ to n kun espoir Mali de ma n ka foli b'olu bɛɛ ani organisation bɛɛ minnu lɔnni don min yɛrɛ lɔnni tɛ fɛn fɛn y'a bolo don jamana jɔko la n ka foli b'o bɛɛ ye cɛ n'u y'a fɔ cogo min na kunna sini bobokaw wulila bobo i y'a dɔn bobo ye Burkina ka dugu filanan le voilà donc deuxième capitale le olu wulila mais olu wulini o t'a yira ko baara kun ti kan ka kɛ quoi duguma baara kun kan ka kɛ parce que a daminɛna depuis dori le nord yanfan ninnu na olu kɔnna ka marche kɛ lɔgɔkun jan tɛmɛni olu ta banna wayiguyakaw y'a daminɛ bobokaw fana nana daminɛ bon nin wulikajɔ nu kun ti dɔwɛrɛ ye dɛ nin wulikajɔ bɛɛ kun ye min ye sisan Damiba ka fanga jugu a nana kɛ sisan i n'a fɔ i bɛ kurun kɔnɔ kurun din no mɔgɔ mun ma k'a ka taa n'aw ye sira mun bɔra ka d'a ma aw ka ɲi ka se yɔrɔ min na k'aw jɔ kurun o mɔgɔ mun bilara kurun ɲɛfɛ o y'u yɛrɛ kɛ fiyentɔ ye k'i yɛrɛ kɛ tulogeren ye mɔgɔw bɛ kuma kɔfɛ ko an bɛ sira min kan sira ɲɛnama tɛ a t'u mɛn donc ni ɲɔgɔnna mana jamana o jamana sɔrɔ a bɛ wuli le dɔrɔn k'a gɛn ni hakili b'ara n ka kalo 2 ou bien kalo 3 bɔ n kun kumana a ka Actu Media kan n'i y'a lien sɔrɔ i b'a bila commentaire la juguma mɔgɔ mun b'a lamɛnna o b'a ye parce que n kun y'a fɔ tuma na fana n ko an bɛna na Damiba gɛn an bɛna na gɛn ka taa mun sira fɛ ka taa sɔrɔ fanga dira a ma kan a m'o sabati Damiba c'est un traître fasoden jugu lo a ye faso janfa a ka ɲi ka gɛn a ye faso janfa ka taa mun fɛ an wulila ka yɔrɔ gɛn ko kelen de kan ko 2 a fɔra kun ye min ye an ko Europe i boro bɔ Faransi boro Asimi ninnu ye sira min ta i k'o sira ta o y'a premier ye deuxième jamana tɛ se ka kɛ tugun ka kɛ komi lomuruba aw b'a bisi ka ji si aw kelen d'a ma ka mɔgɔw to sɛgɛn ani ɲani na o b'a sɔrɔ bamakiw b'an kan lun bɛɛ mɔgɔw bɛ sa a bɛ dɔ b'a ka sɔrɔta la parce que jamana tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ fara olu ka sɔrɔta kan lun bɛɛ dɔ bɔ jamanadenw taara o tɛ se ka kɛ donc olu ko 2 ninnu yɔrɔ kun b'a bɔ a sira fɛ an y'ale gɛn Damiba bɛna don min na a y'anw bɛɛ hakilina suɲɛ parce que anw mu terrain de lutte k'an mɛnna
Damiba bɛ na lomu naani an kɔni y'a bila an kunna an ko komi sisan militaires de kɛ n'u ka lɔ an danbe ɲɛfɛ i n'a fɔ ACEVA kɛra cogo min na an kun ye Guinée fana voilà i y'a fɔ ACEVA kɛra cogo min na Guinée fana même chose an fana y'a bila an kunna an ko komi Damiba ye militaire n'a nana a bɛna kɛ fasoden halala ye hɔrɔn ye ja Damiba ti fasoden jugu lo donc o ka to nin sira fɛ parce que a Faransi ko an y'o kuma daminɛ an y'a daminɛ ni Damiba ye a b'a fɔ ko oui tiɲɛ no anw ye denmisɛn ye ale yɛrɛ ye denmisɛn ye ale b'a lɔn ko farafinna bɛ yɔrɔ min na sisan farafinna ka hɛrɛ foyi lo ti Faransi bolo parce que olu lo y'anw bila jɔnya la donc mais k'a ko ka ɲi ka taa dɔɔni dɔɔni an nana kalo 3 di Damiba ma an y'a ye hali sini a bɛ baara kɛ an Faransi ye olu n'an kun bɛ an balimacɛ Buguma bɛ lamɛnna aw jɛɲɔgɔn dɔw ka media kan a kun bɛ kan k'a fɔ ko non ko Damiba b'a fɛ ka boro bɔ fɛnkɛ bolo Damiba b'a fɛ ka boro bɔ Faransi bolo k'olu y'a nakun ye Mali la ko Damiba i commande dɔ lancer Russie fɛ ko donc a nana ani Asimi n'u b'a baara kɛ bon kuma nin ne ma sɔn ni kuma nin na parce que anw mɔgɔ wɛrɛ tɛ o anw taara lɔ ni Damiba ye ka kuma kɛ an y'a ye ni mɔgɔ min fɛnkɛ tɛ hɔrɔn tɛ nin tɛna bɔ parce que mun b'o yira article dɔ tɛmɛna olu na n m'a lɔn n'a y'a suivi état-major a fɛnkɛ o bɛ bɔlɔn kan a Lyon bɛ bɔlɔn kan journal dɔ Francis journal dɔ yɛrɛ y'a kuma fɔ est-ce que Le Monde fana m'a bila ça dit que chef d'état particulier de Macron chef d'état-major particulier de Macron u nana Burkina a nana Burkina a nana mun nana ka taa sɔrɔ an ka cɛdenw cɛma an ka soldatw cɛma u caman bɛ yen u ban n'u Faransi bolo parce que min kan ka kɛ Mali la a b'olu fasciner quoi olu b'a fɛ k'u ɲɔgɔnw kɛ mais Damiba n'a kɔmɔgɔw olu ma sɔn donc kana kɛ yɛrɛ k'an ka soldatw tilan ka bɔ ɲɔgɔn na o kuma kelen nin kama donc nin bɛ na sisan Le Monde yɛrɛ y'a titré ko chef d'état-major particulier de Macron ko a nana le a bɛ sisan a bɛ kɛ ka sɔrɔdasiw don ɲɔgɔn na u ka tugu Faransi kɔ a bɛ komi an ka sɔrɔdasiw ka to Faransi ka jɔnya la donc a nakun kun y'olu k'a kɛ o bɛ bɛn ni mankan t'o ni ɲɔgɔn cɛ i b'a lɔn a ti na k'a kɛ o ka bɛn donc ninnu ko ninnu b'a yira ko Damiba kun ti tiɲɛ kan anw ko le o jɔ kelen kan komi Asimi n'u b'a kɛ cogo min na n'o jɔda kelen kan an b'a jukɔrɔma tintin fanga kɔni fanga bɛ cogo min na sisan e fanga min n'i ɲɛmɔgɔ ye faama yɛrɛ yɛrɛ i ɲɛmɔgɔ ye tant que ni jamanadenw ko min n'i tugur'o kɔ i ti malo quoi bon olu bɛ calcul kɛ olu u b'a fɔ an sen kelen bi yan an sen kelen bi yan ka to ka mɔgɔw ɲagami o de kɛra yɔrɔ taara an y'a gɛn Damiba fana ta o de nana kɛ mais min yɛrɛ Damiba ta juguya min Damiba ta juguya ça veut dire que Damiba y'a jira ko ale yɛrɛ ye Blaise ka kalanden de ye a nana a ye Blaise minɛ a bolo la Burkinabéw ye Blaise gɛn Blaise ye mɔgɔw faga Burkinabéw y'a gɛn a gɛnni ka taa sigi Côte d'Ivoire e nana fanga la e ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ k'i nana k'i bɛ fɛ ka anw bɔ banbaciw bolo a ka premier action politique majeure o kɛra ka taa Blaise minɛ a bolo la ka na n'a ye a bɛ komi i n'a fɔ sisan a y'a daji tu anw kan jamanadenw kan bon nin ko nin jouera mɔgɔw kan bon anw caman kɔni Damiba bila o premier action na kɔfɛ Damiba nana kɛ sisan komi Blaise ka kalanden don Blaise yɛrɛ ka méthode a b'olu ta sisan ka na jamana kɛ sisan mɔgɔ si tɛ se k'i ta fɔ démocratie banna ni min kumana dɔrɔn o bi e da ci donc ka kɛ sisan ni mɔgɔ kumana an balima mun kumana i n'a fɔ Bayala ninnu ni min kumana dɔrɔn o bɛ t'e ka mɔmuru jɛni sufɛ min mana kuma o b'u minɛ k'o datugu ka na kɛ sisan ka lagalagatɔ dɔw lajɛ ɲɔgɔn kan ko gurubararu wari bɛ d'olu ma ni aw fɛ ka organisation sɔn kɛ a mana kɛ min mana kɛ hakilinata ye n'i fɛ k'i hakilinata fɔ jamana ko ra aw yɛrɛ tɛ se ka lajɛ ɲɔgɔn kan aw mana lajɛ ɲɔgɔn kan dɔrɔn olu gurubaraw bɛ na ka na mɔgɔw bugɔ u ma dimi u ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kana kɛ sisan
Damiba ka jamana parce que fanga langolo yɛrɛ lo sa fanga langolo ka taa mun fɛ a nafa foyi kun ti sera aw ma parce que ayi fanga ta k'a b'o jamana bɔ borali yɔrɔ minɛna babaciw fɛ Damiba ma se ka hali kelen minɛ au contraire a tɔ juguyara le yɔrɔ bɛ kan ka bosi an na dɔrɔn bon résultat zéro i bɛ tila ka yɛlɛma k'i ɲɛsin jamanadenw ma ko mɔgɔ si ti kuma bon anw kɔni jɔnya banna anw fɛ o miɲɛna i mana kɛ mɔgɔ i ka bon i ka jan i mana kɛ mɔgɔ jɔnya banna donc u k'u n'a ɲɔgɔnnaw olu lajɛna ɲɔgɔn kan an y'a hakilinaw falen anw ni ɲɔgɔn cɛ Burkina bɛ min u bi Burkina kɔnɔ min jamana kɔ kan an k'an ka wuli ka nin gɛn ka bɔ yen donc o ko sabatira tuma min na i bɛ taa sɔrɔ sisan sɔrɔdasiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a kun torin no fo saba a kun torin no force dɔ bɛ yen u b'a fɔ force Cobra olu yɛrɛ bɛ baaraba in yɛrɛ bɛɛ kɛ terrain kan baara nafamaba yɛrɛ olu yɛrɛ de quoi donc olu yɛrɛ ka cɛya a fanga bonyana ka tɛmɛ fɛngɛ tɔw ta kan force tɔw ta kan donc olu force min bɛ terrain kan ni Damiba nana force kura dɔ ta k'u gɛlɛya a yɛrɛ la olu ka baara ti dɔwɛrɛ ye dɛ olu ka baara ye min ye k'ale ka fanga fɛ bɛnbɛn quoi tu vois donc k'a ka fanga ale yɛrɛ ka fanga a m'a fɔ jamana ka lakana dɛ ale yɛrɛ ka fanga lakana quoi i n'a fɔ i bɛ ka bɔ a ka tuma na Mali la tuma min na yala force dɔw kun olu baarakɛla kun t'ura o kɔ donc n'u nana wuli force Cobra mɔgɔw nana wuli sisan ko min bɛ yen anw bɛɛ de bɛ taa terrain kan et puis ninnu ti taa terrain kan et puis u bɛ nafa mun sɔrɔ ka taa u ka saraw ni fɛnw fɛ u ka fisa ni tɔ mun bɛ terrain kan i y'a dɔn ni juguya dan ye donc olu yɛrɛ fana nana wuli sisan ko a ti se ko Damiba ye sira bila donc ko f'olu ka bɔ yen u man kan wulila ka sɔrɔ jamanadenw fana tun bɛ labɛn na ne fɛ a fila donna mana kelen kɔnɔ quoi olu nana kɛ kunu ta nin ye y'a dɔn sɔgɔma an kɔni kun ɲɔgɔn wele o y'a sɔrɔ a ko ma sabati wa n kun ko kelen fɔ n ko a mana kɛ cogo kɔnɔ o kun bɛ négociation na fo heure joli o ma kun mana kɛ cogo Damiba kɔni kun tɛ se ka kɛ Burkina président ye cogoya bada donc a ko kɛra ten. Ayiwa Yusuf Miamba an ye k'a fɔ ko maa min ye déclaration kalan kunu o ye Traoré capitaine Traoré yalima capitaine Traoré an bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko maa min don aw bɛ kibaruya dɔ dɔn a kan wa aw yɛrɛ bolo k'a fɔ ko Damiba talen kɔfɛ nin bɛna se ka Damiba jɔyɔrɔ fa wa. Bon ale yɛrɛ m'a kalan sa parce que i y'a dɔn ni coup d'état kɛra min bɛ don a ɲɛfɛ e t'a kalan o bɛ bila kɛrɛfɛ Damiba yɛrɛ ta kɛra ten Sidi Sore o de ye Damiba ta kalan o y'a sɔrɔ Damiba sigilen don n'i y'a filɛ écran na i b'a ye Damiba sigilen don droite fɛ a kalanbaga droite fɛ kunun ta fana kɛra ten mɔgɔ gɛrɛ de y'a kalan mais Traoré yɛrɛ kun sigilen don a gɛrɛfɛ bon mɔgɔ mun kɔni b'an lamɛnna an lɔnbagaw an teriw min bɛ lamɛnna nin heure in na o b'a dɔn ko Traoré mɔgɔ mun don anw b'a lɔn kosɛbɛ an b'a lɔn ka taa mun fɛ Traoré bɛ komi anw yɛrɛ dɔgɔnin de parce que a kɔrɔkɛ ni ne o le ye teriya kɛ ɲɔgɔn fɛ an kun bɛ sigi gɛrɛn na ɲɔgɔn fɛ an bɛ te min ɲɔgɔn fɛ olu lamɔnna Bobo le Bobo Julaso sisan a nana baki sɔrɔ a nana Wagadugu université la a nana université la k'anw yɛrɛ to université la o y'a sɔrɔ anw tilara université la donc a kun bɛ to ka na a kɔrɔkɛ nɔfɛ anw gɛrɛfɛ te min yɔrɔ la an bɛ sigi ka baro kɛ bon sisan ne kɔni bɛ min lɔn a la ne bɛ mɔgɔ min lɔn mɔgɔ min don a bɛ maloya a bɛ saamɛ a bɛ hami a kun bɛ sigi aw gɛrɛfɛ tiɲɛ yɛrɛ la aw yɛrɛ t'a kumakan mɛn a bɛ sigi aw gɛrɛfɛ a t'a kumakan mɛn n'i mana min fɔ a ma a b'a kɛ yɛrɛ ye ka sigi bon sisan n bɛ kan k'a filɛ bɔlɔlɔ kan mɔgɔ caman témoignage kɛra a kan n kɔni bɛ min lɔn a la rigueur fan fɛ rigueur ko banna parce que depuis a donna école la fo sisan tɔgɔ an yɛrɛ kun tɔgɔ dɔ la parce que a kun bɛ kalan kɛ kojugu kalan ka d'a ye rigueur ka d'a ye mɔgɔ minnu fana i b'a lɔn kamelenya la n'i si sera hakɛ dɔ la bon i don ko dɔ la bamananw b'a fɔ bilakoroya la bon olu ko ninnu kun t'a ka ko ye quoi a y'a ka carrière kɛ fo ka taa ban nouvelle min nana a kan bi bi in na mɔgɔ mɔgɔ m'a filɛ bɔlɔ kan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min don a tilennen don a yɛrɛ kɔdenw parce que i b'a lɔn a kun bɛ fɛngɛ dɔ marara Kaya région dɔ kun y'a bila région dɔ la u ye coup d'état kɛ ni Damiba ye o kun y'a bila région dɔ ɲɛfɛ Kaya
Donc, allez comme nous commandons au lani, ou dimse nous à comme au personne au lanara, mogom le fana aya barake terrain kan. Opération de Kumbeko, opération Onapuna, Akmu, Opa, bon, Nina no Toroko, Af Grumanchikane. Donc, Akmo Ola, Aïssa Wolum la terrain kan, we na for Asimi Miena terrain kan Turumna. Are you okay? Anana ay opération chama blara chama nyafe ako sabatira donc militaire à côté là il a montré ses preuves et adamadia ere la ladilia ali horoyara ni kon bu loara de pia ka do mogo be mogo lombi iti alon cinéma ne be mi loara o le nie mais en kon ka joria e mie il sera quel ladilie mais politique là ni kuma cara etlo koro abi bo asra ka abi shuri donc o welel ka kelengele nu an kono an dogon lo bon ni fama koni fama ni boyeni kaka fama dogon ya tara koro ya tara mu se ka mi fodoro experience mu bana peuple loni experience mi ba am se ka mi fo ayene Ibrahim Traoré akajo ajoro la jamana do mana blami ka ka bla unyafe fama nyamogo fama mbi jamana onyafe et de beau nyafel ni kuma tase sira jamana do mi fo ebo fo fama nyambo e fama mu bi jamana do chema ibo chema kata choko dume degumi bibisioma aussi kana barrière quoi parce que ibo ka quotidien partagé ibo ka problème ou belon donc ibi sifana ni degumi bo kan tant que ere ba ressenti na affaire mu bara itisika baro fanana donc il jamana yamogo fana jamana yamogo mi bi jamana ko quoi jamana don kofe il jamana don kofe ka amulo ka sadi que et de beau lakana et le beau défend mana ke chugo donc au conseil de bi akana décision foi lota nanji mina mu borbora ka tuwa ko akana mo si lame no be décision ta pas décision ta amiri jamana dona jumen de bina cha jamana de woni ayanta na kirate en bo soutenir voilà. Ayiwa isu miamba an ka babu a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma nka ɲininkali kelen min na n bɛ fɛ ka o tɛnkula i b'a ye k'a fɔ ko fanga taraki tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye CEDEAO ye olu ye a fanga taraki olu ye a kɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛna kɛ o kɔfɛ sisan o ye sanctions ani waleya caman bɛna ta ka Burukina sɛgɛrɛ an bɛ don min na ko bi est ce que aw ka sifin jɛkulu ninnu aw pɛrɛlen don ka aw ka transition dɛmɛ CEDEAO ka nin ɲangini contrôle i n'a fɔ a ka Mali la cogo min na wa. Cham an bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye dɔrɔn o kana kɛ dami ba t'a ɲɔgɔn ye parce que coup d'état kɛra an kun girin nu an kɔnɔni kɛra an labɛnna an ko ni CEDEAO nana da don a la an bɛna yira CEDEAO ra ko CEDEAO ti foyi ye cɛkɔrɔba kolonjɛkulu CEDEAO ye cɛkɔrɔba kolonjɛkulu le ye o bɛ fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'a lamɛn bi donc an tora o labɛn na dami ba y'an kun birinitɔ ye ka taa bɛnbɛn kɛ CEDEAO ye kana na kɛ sisan anw yɛrɛ ka labɛn kuma bɔ lo min an bɔ kalama Damiba bɔra ka lɔ jabarani ɲɛfɛ k'a fɔ ko ale olu ni CEDEAO bɛnna la CEDEAO filɛ ten nin i mana coup d'état kɛ e mɔgɔ mɔgɔ ni CEDEAO bɛnna la i jamana janfa a mɛnna parce que minnu nana kɛ sa hali Amérique taga in na sisan ni a taara u b'ale bolo minɛ le u b'ale bolo minɛ le comme Amadem quoi u b'ale bolo minɛ le ka yaala n'ale ye tubabu b'a minɛ ka don n'a ye wo ra k'a yira comme ale bon élève quoi olu ye labɛn o fɛ i ka kɛ min i ka kɛ o ye quoi e de ye coup d'état kɛ Asimi ni Dumbuya u kan olu kɛlɛ e gɛrɛ na u bɛ ele minɛ ka to k'e yira mɔgɔ la que toi tu es le bon élève donc u yɔrɔ la yɛrɛ o hakilina yɛrɛ kun ka ɲi ka k'ale fɛ donc o kelen n'o bɛ fɔ Traoré fana ɲɛna u nani sisan an fana bɛ bɛn na an labɛn n'o CEDEAO kɔni kunno y'a condamné o papier bɔra ko y'a condamné sisan sanction min bɛ nani an jaba taara parce que sanction fɛɛrɛ o baara o a ma kɛ sisan jamana saba ya k'a ta Laginɛ ka Maliba cɛ ci fo ka taa Burukina k'a ta Laginɛ ka Maliba cɛ ci fo ka taa Burukina ni sira kelen n'o fo lamɛri la n'a ma ɲɛ an yɛrɛ b'an ka CEDEAO kɛ an jamana saba ninnu b'an yɛrɛ ka CEDEAO kɛ Traoré ka ɲi k'o bila a kun na depuis baara taabolo kan quoi k'a lɔn ko moyen de pression b'anw fana bolo quoi CEDEAO contre ra
Donc, au hukumu kɔnɔna mu profiter ni ka micro ye ka appel lancer farafina don bɛɛ ma surtout Maliba Malidenw min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diaspora ra u ka anw dɛmɛ a cira laseni na u kana bila u kunna ko Burkina ko lo mun kama lo Burkina ko tɛ parce que ni Burkina ta ka lajɛ bi bi in na Burkina est comme le cœur de l'Afrique de l'Ouest, Sahel cœur. Mankambe, ni Francia bro la Burkina Kantougou. Comme si ça, ou Burkina ke base arrière y quoi. Katouba Mali kere albi. Donc, en à la daru toye, comme le Malien kanka lonko ni kele ni en beka kele en be farafina. Si ça n'a aucun no nyena. Ni Traoré srabla Burkina bo kuma Malion fana ba yirara kwa kana srabla donc ni bema na kesi sa ni zere bana nyabo en fait olu fana bana wuri ka Bazoum ge parce que Bazoum ti ala mogoy ala jengo ti Bazoum yi o lona kaba donc ale fana la no olura ka to Mali kele anta fait Traoré fana ka Mali kele mais nyani akase ka lo o jorora en bɛɛ lo ba jukɔrɔma tintin i n'a fɔ farafina bɛɛ wuli no cogo min na ka Assimi plan bɛɛ ɲɛfɛ ni ko président de l'Afrique aujourd'hui c'est Assimi an ma yara a kata conseil ta Assimi fɛ o k'a sira yirara parce que jamanadenw kɔni b'olu kɔ m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ dɛ Burkina jamanadenw kɔni b'olu kɔ sinon kunu k'o to ka fɛngɛ ninnu na tractation ninnu na yarɔ mɔgɔw bɔra o ko mɔgɔ kana bɔ bɛɛ b'a la ko a ye to so a kana bɔ mɔgɔw bɔra ka taa lɔ sira kan ka yirora ko ni kɛlɛ aw ka kɛlɛ tɛ dɛ a ye pouvoir ta mais ni kɛlɛ ni farafina ka kɛlɛ lo farafina ka bɔ jɔnya jugu Faransi ka jɔnya jugu bolo ni o kɛlɛ de kan ka kɛ o y'a sira yirora kun donc olu lo bɔra kuma le ni ye ten ayiwa Isu Mianba ɲininkali laban yalima a bɛna wulikajɔ fana sabati walasa ka ni sɔrɔdasi ninnu ka u gun ka taa Irisi ka côté la wa o wulikajɔw bɛ labɛn de a bɛ labɛn mais ne kɔni mi faamuya minnu nana ni u ye kuma fila fɔ n kama olu ye Damiba kɛ kuma premier k'olu kun bɛnna programme min na stratégie mun na militaire fan fɛ ka Burkina bɔ Damiba nalen Damiba ye o stratégie trahi Rock ka stratégie kɔrɔn min kun ti ɲɛna an bolo o Damiba sɔgɔra k'o stratégie de ta tugun o stratégie do Faransi lo o stratégie do an bolo o stratégie ni Faransi lo parce que an ka conseil militaire bɛ français lo et puis officier mun Damiba n'a ɲɔgɔnna o caman bɛɛ taara kalan kɛ Faransi le kan na donc koto hukumu kɔnɔna na n'alu nana fɔ sisan ko Damiba kun ye stratégie min ta a t'o fɛ o kɔrɔ ko fɛɛrɛ gɛrɛ b'aw bolo ani Damiba kun bɛnna fɛɛrɛ min na a y'o trahi a y'o janfa ni o fɛɛrɛ fana tɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ ye an b'a fɔ min ma diversification du partenariat militaire parce que Mali yɛrɛ ma Faransi gɛnba o Mali ko le o ni ko i ti kɔnɔ ta i tɛ se ka ban i sinamuso ka kɔnɔ ta n'a ko a bɛ sigi a ye sigi mais an mako a mɔgɔ wɛrɛ la parce que vous avez échoué Faransi ko n'o lo anw bɛ taa Maliyɛnw ye sira da yir'o o taara bon Burkina fana kɔnɔ an b'a fɔ le Faransi aw kɔni bɛ aw miɛna mais an mako a mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ baara gɛrɛ la n'a ko a t'o fɛ a ye ta ka bɔ an kunna o fana bɛ fɔ bon ne kɔni ka hakilina t'a la ninnu nani a hakilina b'o la donc anw yɛrɛ de sisan ka ɲi ka u jukɔrɔma tintin a ko la ka se ka a bila a sira kan quoi u k'u bolo di Mali ma an ka armée kɛ armée kelen hali sini ne b'o fɔ an ka armée kɛ armée kelen an ka kɛ une armée fédérale jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Mali Guinée ani Burkina n'an ka kɛ o ye voilà donc a problème deuxième sisan Rock kɛni sisan ka nani Blaise ye ka kɛ jamana sariya u jamana sariya burujani le parce que Damiba de nana ni Blaise ye voilà Damiba mana nani Blaise ye u jamana sariya burujani ye quoi
o ti hɛrɛ ye jamana ma parce que ni mɔgɔ ye tiɲɛni kɛ mɔgɔ min kɔni mɔgɔ faga sariya ko de a b'u minɛ k'u don kaso la k'a don kaso la juguya tɛ quoi k'a don kaso la k'a kɛ sisan u bi hakilina di mɔgɔ mun ti kaso la ma u k'a lɔn ko tiɲɛni man ɲi denmisɛnw mo b'u woro nin kɔfɛ n'u nana leçon do ka di u bɛɛ ma mɔgɔ ti mɔgɔ faga bon ne y'o bɛɛ to yen k'a minɛ ka na sigi o de fana digira soldat ra u y'u fana fɔ ka papier kɔnɔ donc olu ko fila ninnu donc nin b'a yira o ko Damina ye sira bila a ye nin kɛ a ye sira bila donc ça veut dire c'est une nouvelle ligne anw yɛrɛ ko MPSR D MPSR 1 sara MPSR D 2 o le worora sinon chance caman b'o bolo donc ni rectification ye quoi ala kɛ ka sin yira o ra quoi hein mun ni rectification ye quoi voilà politique ko lo cam an tɛ k'a fɔ u tɛna sira bila an tɛ k'a fɔ u bɛna sira bila an kɔni ko min an jamanadenw ka labɛn dɔrɔn k'a kɛ n'o fɛ ka sira bila dɔrɔn anw sigira o n'o fɛ ka sira bila dɔrɔn an b'o bila sira kan n'o fɛ ka sira bila an b'o bila sira kan jamana jɔ tɛ nin ko ye parce que sin dɔ ala ye sin dɔ yira o ra n'o ye hakili sɔrɔ k'o ye a banna i b'a dɔn Sankara Sankara pouvoir ta ka bɔ mɔgɔw bolo o ye Jean Baptiste Ouédraogo Sankara pouvoir ta lo min na Jean Baptiste o y'a sɔrɔ a si o bɛ san 41 na Sankara yɛrɛ si san 34 Jean Baptiste Ouédraogo o yi kalo 8 ani tile 6 a y'olu kɛ fanga la Sankara pouvoir ta lo min na kunu Traoré bɛ pouvoir ta Damiba si san 41 Traoré yɛrɛ si san 34 Damiba ye kalo 8 ni tile 6 lu kɛ a kuma b'a ban oui ça c'est des signes de l'histoire oui n'u y'u lɔn ala kɔni y'a ta kɛ a tɔ b'olu bolo sisan ni ala sɔnna ma Yusuf Miamba an bɛ i fo i sɔnna ka an bisimila bi ka se ka i hakilinata di an ma Burkina Faso situation min bɛ yen nɔ halisa an b'a ɲini fɛ i ka to an ka bila la ni kibaruya kura minnu sɔrɔla an bɛ wele bila i ma i ka se ka ɲɛfɔli kɛ an filɛbagaw ye halisa voilà vraiment merci beaucoup Cham merci bien oui ouais. Voilà ka segin ka na aw ma nin kun ye an balimakɛ Yusuf Miamba sifinnaka cɛsirilen don kosɛbɛ fɛn min ye Burkina Faso o kɔnɔna la a kun bɛ ka a ka analyse kɛ événement min nana ni Damiba ka renversement ye an b'a jigiya k'a fɔ ko a ye faamuyali camanba de sɔrɔ nin ko in na parce que i b'a ye k'a fɔ ko Burkina depuis waati jan furugufurugu kun barika bonyara parce que ni mɔgɔ min ye Mali lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali ni Faransi bɛ bolo ɲɔgɔnma la a bɛ san caman bɔ mais mɔgɔ caman ka yeta la n'a ma min fara an ka gɛlɛya kan a ma o bɔ a la o de y'a to Roch ka fanga binnen ka na ni Damiba ye Burkinabew fana ko Mali ye nin sira ta a sira bɛ ka ɲa Mali bolo i b'a ye k'a fɔ ko Mali ka kɛlɛ kɔnɔna la l'armée malienne a de moins en moins de pertes et de plus en plus de victoires donc k'a fɔ ko partenariat min yɛlɛmara ko o nɔba bɛ Mali ka taaɲɛ la donc k'a yira Damiba la Damiba fana ka essayer ka o sira ta donc i b'a ye k'a fɔ ko Damiba a ye bana ka o de ta parce que n'i ye population ka kuma jateminɛ ka hali déclaration min kalanna kunun a yɛrɛ ka minɛli kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko o b'o de sɛbɛntiya parce que ni a fɔra ko a ye i kunkolo biri ka don da dɔw fɛ da min u delila ka o essayer ka kɔrɔ n'o ma ɲa donc i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ fanga bonyara finitigilakaw ani civil ka côté la ka kɛɲɛ ni Damiba yɛrɛ kun ye taabolo min ta transition et gestion na o wulikajɔ min n'a a filɛ ka continuer a ye tamaseere dɔw fɔ a la nin tamaseere in parce que Damiba ka fanga a binna ka sɔrɔ a bɛ kalo 8 ani tile 6 la i b'a k'a fɔ ko fɛn min fana ye Thomas Sankara ale fana ye Ouédraogo ka fanga bin Jean Baptiste Ouédraogo ka fanga bin k'a sɔrɔ o fana ka fanga tun bɛ kalo 8 ani tile 6 la Thomas Sankara tun bɛ san 30 ani dɔɔnin na Ouédraogo tun bɛ san 40 ani dɔɔnin na ninnu fana fila bɛ ten cogoya Damiba bɛ san 40 ni dɔɔnin na Traoré fana bɛ san 30 ani dɔɔnin na donc i b'a ye k'a fɔ ko signe don i n'a fɔ Yusuf Miamba y'a fɔ cogo min na en tout cas an kɔni an ka ala deli ye min ye o de ye k'a fɔ ko Mali Burkina Guinée Faso Guinée Conakry i b'a ye k'a fɔ ko fanga taraki kɛra nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la a ka kan an bɛ waati min na i ko sisan ni gɛlɛya bɛ an fɛ yen o ye fɛn min ye lakanabaliya ye fɛn min ye sanction ye olu fana gɛlɛya bɛ an fɛ yen kosɛbɛ ni jamana ninnu kan ka ɲɔgɔn ye k'a lajɛ an bɛna an bolo ni ɲɔgɔn ma cogo di kan an bɔ nin dingɛ kɔnɔna la k'an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la a ka kan parce que an yɛrɛ tun bɛ an yɛrɛ ɲininka tuma caman k'a fɔ ko nin jamana saba la coup d'état kɛra dancɛ de bɛ nin jamana saba bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais pourquoi u ma se ka sommet kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u saba ka sigi ka kuma u ka jamanaw situation na
a problème a fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la donc a kun y'an caman dabali ban donc an kɔni bɛna a jigiya k'a fɔ ko Damiba tali min filɛ nin ye peut-être que sommet min n'a laɲinina kosɛbɛ Burkina Mali ani Guinée a sommet finalement a bɛna don ye maaw bɛna ko caman mɛn maaw bɛna ko caman ye maaw bɛn'u bolo ɲɔgɔn ma pour que an ka jamana ninnu fo ka taa se an ka continent n'o ye farafinna ye o bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na nin kun ye aw ka lase ye aw balimakɛ Elbasi Cam fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la